Jiakuru karase dan tolanta ɲɔgɔn danba min tun ma kɔnɔnen don a daminɛna kunu kari novembre kalo tile 20 san 2022 Doha Qatar jamana kan. Tile fɔlɔ in na koba fila ɲɔgɔndan kulumi karili baaraw ani ɲɔgɔndan fɔlɔ min tanna min ye ɲɔgɔndan kulumi karili baaraw ye bakuruba la seko ni dɔnko ani laseliw de kɛra kɛrɛnkɛrɛnyana Qatar yɛrɛ ɲɛma n'an ko Émir du Qatar Tamim Ben Hamad Al Thani a ka laseli la a ye foli lase maa ba 60 ma minnu tun y'u niyɔrɔ ta kɛnɛ kan. Émir du Qatar y'a yira ko a ye jamanaw bɛɛ bisimila a ka jamana kan. Koba filanan ɲɔgɔndan kun fɔlɔ Qatar jatigi ale ni Équateur de y'o tan. Qatar bina Équateur ɲɛkɔrɔ kanakolo celu fila. Mɔgɔ min ye ɲɔgɔndan lajɛ i b'a ye k'a fɔ Équateur ni se tun ka kan. Munna sanga ani waati fo ka taa se sanga 90 ma ɲɔgɔndan kuncɛli ntolan tun bɛ Équateur sedantolantanaw de bolo ka caya. O dɔrɔn tɛ Équateur sedantolantana ni Qatar sedantolantana kelen o kelen mana ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ to Équateur ta la. Équateur sedantolantana bɛ ntolan bosi Qatar ta la. An bɛ se k'a fɔ ko Équateur doncogo ɲɛna ɲɔgɔndan na k'a ka boko filanan makɔnɔ novembre kalo tile 25 ani Pays-Bas de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ min bɛ groupe A ko fɔ. O groupe A ko kun kan ka kuma bi ɲɔgɔndanw kan kɛrɛnkɛrɛnyana farafina cɛbɔ Sénégal jamana. An bɛ waati min na ko sisan Sénégal waraw n'an ko Lion de la Teranga u ni Pays-Bas de bɛ ɲɔgɔn na. A ɲɔgɔndan daminɛna kabini nɛgɛ 16 waati. Kunu Sénégal jamana kuntigi Macky Sall kelen k'a ka jamana drapeau di a ka sedantolantanaw ma. A y'a yira o la ko ale b'a fɛ Sénégal ka diɲɛ sedantolantan jɔnjɔnba ta. Macky Sall kumakan falenna Nama Jara fɛ VOA lasigiden Dakar. Une compétition se gagne. Jɔnjɔn tolantan sebaya bɛ sɔrɔ tolantan kɛnɛ de ka tuma bɛɛ wa a y'a sɔrɔ cogoya ɲuman na a ka cɛsiri kosɔn. A ka sebaya sɔrɔli ɲatɔ bi a ka tolantantɔn bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la tolantan na kabini san 6 ɲina farafina FIFA ka jateminɛ la. O b'a jira ka lakodɔnna diɲɛ kɔnɔ tolantan na ni kunkɔrɔta ye a ka baara kɛlen kosɔn n'a sababu sɔrɔla muɲu n'a ka hakilina ɲuman ani a ka jɛ ka baara. Sisan tolantan o tolantan bɛna kɛ anw bolo final de ye i n'a fɔ a bɛ fɔ zana la cogo min na. Tolan ye kulu kutulen de ye a bɛɛ bolo wa sebaya si tɛ se ka sɔrɔ walima ka dɛsɛ tolantan na n'a ma ban an dalen b'aw la. FIFA Qatar san 2022 senna tolantan jɔnjɔn nalen septembre kalo tɛmɛnen Dakar. O senfɛ an ye layidu ta ko waraw bɛna kɛlɛ kɛ n'u ka seko bɛɛ ye walasa ka segi ka na ni jɔnjɔn ɲɛ Dakar ka Sénégali teranga d'a ma. La teranga Sénégal. An bɛ to Sénégal ani VOA lasigiden Nama Jara Sénégalikaw ma jɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ u ka sedantolantana Sadio Mané tɛ kɛnɛ kan. Match de calcul la ni ma kɛ dɔɔni match bɛ bɔ mi partenaire sans Sadio Mané Afrique ma deli ka taa yɔrɔ mun an bɛ se ka taa demi-finale inshallah. Zeyan Kamara n'a ɲɔgɔnna caman jigiba kan Sénégalikaw ka waraw bɛ sebaya sɔrɔ Pays-Bas jamana kan ni tolantan in bɛ sen na an bɛ waati min. Abdulkadir Sanbake fana y'a jira k'u dalen bɛ Sénégali waraw la hali ni Sadio Mané tɛ yen. Ni waati na Sadio Mané ma o jɛman ba kan na. An bɛ dɔw kɛ Léon ɲini kosɛbɛ k'an bɛ se ka victoire sɔrɔ inshallah. Minnu bɛ kɔfɛ bon Ala len bɛ la bon i bɛ se ka Sadio Mané place ta joueur ninnu i b'i jija fɔ an bɛ se ka gagner cogo min quoi. Salimu Darame ye Gambie jamanaden ye ko Sénégal ni Pays-Bas tolantan in ma nɔgɔ ka d'a kan Sadio Mané ta la. Ni Sadio Mané tɛ jɛ a tɛ nɔgɔya la dɛ Ala inshallah ni Sénégal winda olu ka di Sénégal ni Ghana ni minnu bɛ taa Afrika kɔnɔ i bɛ win dɔrɔn olu ka n kontaan ne. Cheikhou Sankanu kɔni jigi bɛ sebaya de la Pays-Bas jamana kan. An bɛ se ka Pays-Bas gagner sans Sadio Mané parce qu'il y a des autres joueurs comme les Ismaïla Sarr, Krépin Diatta, Boulaye Dia, attaque qui gagne, en défense, Fana, assurance bien, Kalidou Koulibaly, nous avons l'un des meilleurs gardiens aussi qui est Mendy, donc équipe n'y gagne quoi. On a l'espoir Kai. Moi, je crois à l'équipe nationale du Sénégal. Ambe watimi, tolantan koni be senna folo Sénégal ni Pays-Bas jamana che, tolantan kene altumamala Qatar jamana na. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Ani Siaka Traoré Bamako Malila. A Kambe, Sini Tarata, novembre kalo tile 12 san 2022 ina.